Novembre kalo tile 11 san 2024 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila Mali kunnafoni kɛnɛ kan bamanankan kunnafoni kɔnɔna na. Ka sanga ni an ka lakana tigilamɔgɔ olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye. Novembre kalo tile 8 san 2024 kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ douane maaw olu ye wuli ka jɔba kɛ. Douane maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni daga yɔrɔ bɛnnen don Kurima ni u yɛrɛ kɔni bɛ Burkina ale ni an ka ba Maliba ale frontière la. A yirala k'a fɔ u ka wuli ka jɔ u yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, u bɔla ka u tigɛ da mobili dɔ kan. Mobili min yɛrɛ ni a yirala k'a fɔ mobili yɛrɛ kɔni kɔnɔna kun falen don kosɛbɛ furakisɛ o yɛrɛ kɔni caman na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la yala furaw olu yɛrɛ kɔni caman. O hukumu de kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ k'u kɛlen ka mobili kofɔta in yɛrɛ kɔni jɔ, k'u kɛlen ka bolibagaw yɛrɛ kɔni ɲininka, ko olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ni mobili in ye, ko a yɛrɛ kɔni falen don samaraw ale ni mobili pneus ani a n'a ɲɔgɔnna caman na. O tɛmɛnen kɔfɛ k'u yɛrɛ kɔni ye sigana o yɛrɛ kɔni don la, k'u wulila ka taa u ɲɛ da mobili in kan, ka mobili in dayɛlɛ k'a lajɛ ka taa sɔrɔ mobili in kɔnɔna o yɛrɛ kɔni falen don kosɛbɛ, furakisɛ o yɛrɛ kɔni bannen b'a la, min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni ye ɲangini da u kan, k'u yɛrɛ kɔni minɛ ka taa n'u ye fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan. Halisa an bɛ to an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na. Kunun karidon Novembre kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na, tileganya fan fɛ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka wuli ka jɔ de senfɛ, an ka faba ale kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kalanba Adekani. A yirala k'a fɔ ko sigana o yɛrɛ kɔni kɛla cɛlaka dɔ la, cɛlaka min ni a yirala k'a fɔ ko binganiwale tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni don ni an bɛ olu wele ko jihadiste. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye yɔrɔ lakana tigilamɔgɔw ye, u yɛrɛ kɔni bɔla ka tigɛ da kɛ nin cɛlaka in kan k'a ta ka taga n'a ye, ani ɲangini min ka kan ka o da kan. A yirala k'a fɔ COP 29 ale yɛrɛ kɔni ta ko 29 o yɛrɛ kɔni daminɛna bi tɛnɛ Novembre kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na, Bakukaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Azerbaïdjan. A yirala k'a fɔ ɲinɛta fɛn min yɛrɛ kɔni y'a participer olu bɛna ɲɔgɔn dalajɛ kɛ kun min kama, o de ye fɛn min ye wagati ko ale yɛlɛmani cogoyaw ye. Ka sanga ni an ka ba Maliba ale kɔ kanko ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale la Abdoulaye Diop, a bɛ tile 2 ɲɔgɔn kɔ bɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka i kunda Irisila kan. A yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka tile 2 ɲɔgɔn dalajɛ in na a n'a bara ɲɔgɔn Sergei Lavrov u yɛrɛ kɔni ka bara ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, u y'u da to kunnafoni caman na kosɛbɛ, i n'a fɔ bolodi ɲɔgɔnma min bɛ an ka ba Maliba ale ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ, o tɔ bɛ se ka timɛ cogoya min na. Kabi dɔgɔkun tɛmɛnen kabako koba dɔ min ni a kɛla an ka faba kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigida min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Marseille. An yɛrɛ bɔla ka kunnafoniya in yɛrɛ kɔni yira u la kosɛbɛ, hakilina jigila fɛn min yɛrɛ kɔni ye Gundu Kuyate ni ale yɛrɛ kɔni denkɛ bɛ Telimani bolo, ni kunnafoniyaw olu bɔla ka yira k'a fɔ a denkɛ ani maa dɔ olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn dɔ boîte kɔnɔna na, min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to a yɛrɛ kɔni sela n'u ye u fɛ yen nɔ ka taa a daga yɔrɔ bɛɛ olu ka so kɔnɔna ma. A yirala k'a fɔ don dɔ la ni Gundu Kuyate ni ale yɛrɛ kɔni wulila k'a sɔrɔ nin cɛlaka in yɛrɛ kɔni dalen don ka gulɔ bouteille sɔrɔ a bolo, ko a yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka gulɔ bouteille in k'o ta k'o fili, n'o yɛrɛ ma kɛ cɛlaka in fɛla ye. Ni o hukumu de kɔnɔna na, cɛlaka in ale yɛrɛ kɔni wulila ka Gundu Kuyate ka a bɔnɛ a nin na. A bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ, fɛn min yɛrɛ kɔni ye lakana tigilamɔgɔw u bala ka nin cɛlaka in ɲini, nka a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko cɛlaka in ko a yɛrɛ kɔni yela Kulukoro sira la, fɛn min yɛrɛ kɔni ni a minɛna an ka fanga tigilamɔgɔw fɛ. An bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen nɔ, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Kolongo ale ye conseiller communal ye ni ale yɛrɛ kɔni kun minɛna binganiwale tigilamɔgɔw fɛ, a bɛ dɔgɔkun 1 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ. A yirala k'a fɔ Novembre kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na, ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye binganiwale tigilamɔgɔw ye, ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka ale bila. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ Charles Karanbiri ni ale yɛrɛ kɔni ye Kolongo ale ye conseiller communal ye ni a bilala binganiwale tigilamɔgɔw fɛ, fɛn min yɛrɛ kɔni ye a ka famille olu bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni jɛnsɛn, nka u yɛrɛ kɔni ma pereperela ci kɛ, min yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ kun min na nin cɛlaka in ale yɛrɛ kɔni minɛna ani kun min yɛrɛ fɛnɛ na u tilala tuguni k'a bila. A
yirala k'a fɔ kunu kari don novembre kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na Sénégalais ale jamana ɲɛmɔgɔ Basiru Joma Fayi ko ale yɛrɛ kɔni bɔla Dakar ale jamana kɔnɔna na ka i kunda ridiya ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Arabie Saoudite a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛ ka taa kunba min na sa o de sommet extraordinaire de l'organisation de coopération islamique OCI ale yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan n'u bɛ ka taa kuma ɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kɛ ka bolodi ɲɔgɔnma o yɛrɛ kɔni kɛ walasa bara ɲɔgɔn min bɛ u ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na. Alisa an bɛ to Sénégalais ale kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye olu ka député kalata ye Alisa ale b'a la ka sɛnsɛn min yɛrɛ kɔni bolo dalen don ka bɛn novembre kalo tile 17 san 2024 kɔnɔna ma o hukumu kɔnɔna na Sénégalais ale premier ministre Ousmane Sonko Alisa ale yɛrɛ kɔni bɛ a ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kunu kari don novembre kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla ka caravane national ba u yɛrɛ kɔni boloda u ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka stade min nɔ ni ale bɛ wele ko Mbake a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni jama caman o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka ni caravane ka ale yɛrɛ kɔni kɛ u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ Ousmane Sonko ale kɔ kosɛbɛ. Ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na.